Balimao Agnokma, très urgent. Balimao, billet dimanche 10 août 2025. Balimao Kabako Kobado de Kera. Ko CNT Mokoka indemnité mou fenya kumbe. Ko Assimi Goïta a fait signé. Monde la Assimi a signé. CNT Mokoba Assimi no fait depuis salon kaka signé. Mais Ninande a signé. Malio secret for onyena. Katlaka for onyena. Asemene flede. Ma kalamalion kame. Ko voilà, le président de la transition, Assimi Goïta, a promulgué la loi organique numéro 2025-037 du 31 juillet 2020 fixant les indemnités avantages alloués aux membres du CNT. Jarasuba Tarak Kasola, Koukmeka Warimunta, Ani Isaac Sidibé, no Mali Assemblée président Kroyi. Ko Sharia tout boulot ko Wardou, CNT Koumeko War Kelendou depuis 2020 Foubi. Sans douroube ka wardou. Bon, ibeka ka débit de koro dona kasola au loi au fin kele non fait. No e Jarasuba yi, Mamadou Jarasuba, ani Isaac Sidibé, abenya wala Isaac Sidibé. Isaac Sidibé allait que assemblée président, Jarasuba qui assemblée caissier. Donc, ou bébé kasola bi. Mais abida fosa no ego koni moro choueni ke. Ego koni moro e mangoro chouen ko beta kasola. Mogodo mangoro chouin e o mine ko don kasola ere mangoro chouin e klara ka loi fali ko ay kalni mangoro chouin ki teta kasola wore ka malé on a quoi. Donc Jarasuba bubulo kasola Isaac Sidibé bubulo kasola e boye mune fo Assimi muna Assimi black kanike Assimi kume fe ka sanduru de ke fangala ka sanduru wereta Maliki Diaw kumason depuis Salo, Aglibara Journaux Borana et Pereza Assimi Goïta Banembe ka signé. Malibe ka marani chantage di. Chariate Bonyabli, Foyete Bonyabli. Pereza depuis Salo, CNT tara papier déposé. Ou CNT Moro Libu Cour constitutionnel la flore. Après, à tara di Assimi Goïta Makaka signé Assimi Masson. Sans kele, adale metabali ka iban, kofo Maliki Diaw ka sonde, ale ka sanduruke. Kofo Maliki Diaw ka sonde ko ale ka charte de la transition koko yelema charte korole mkumbe o wa ira kuwe élection ke élection to kalonani Maliki Diaw be ke président par intérim ka élection organisée ni Assimi na besiki ni mogoro na besiki Assimi Goïta bana odema ani Maliki Diaw ye sankele ke avec Maliki Diaw deli ko ka ko beto ko ale Assimi kelinga to fangala aye chantage de ke CNT là. Aka chantage sera CNT là. Ama remarqué depuis CNT Assimi Goïta ka charte changé, ka parti politique chi, CNT sonoma Assimi Goïta sonaka ou ka ni fait mbui. Ni CNT kuma son, ni fait kumbe toy, nous ou be urukutra domina, Maliki Diaw kumba kasoke. Et puis pire encore, Assimi Kato ka fait signé aye fait no sebe ko rétroactivité validée. Les indemnités depuis 2020 sont acquises. L'article 10 apporte une clarification importante. Toutes les indemnités et autres avantages aperçus depuis la création du CNT en décembre 2020 sont considérés comme acquis. Il s'agit d'un geste de reconnaissance pour les efforts fournis pour les cas de la transition dans un contexte souvent exigeant. Donc, Assimi Mbana Kata signé mais Assimi sona 600. CNT Moro Kata 2020 yo war fenta ko ya fakeru ma bela. Mais Moro waro be kasola parce que lui o war kelen dou. Mais au lieu à dou, au lieu charia changer, c'est-à-dire que au lieu charia yelema parce que au lieu à dou, na to loi troy. Au lieu se kata kasola. Mais Assimi chantage de Kenoui. Assimi ma keko ali Maliki Diaw kadide. Assimi Maliki Diaw bolo toromin ka dakodi. Assimi be ka Mali marani chuya ndila. Shariate batu. Depuis salon, CNT ka ni loi mbende. Ama Assimi ma alateme. Ninande ake. Anya fongo Assimi bane de moko chama madala. Parce que confine ka changa duguda. Ibe do banga ube feka sorasu bla jongona de. Sorasi bla jongona de. Depuis salon Assimi bane do. Ninanda a signé. Ama signé ko Maliki Diaw ko kara ide.
ama signé ko Maliki Diawo faso de ñuma de Assimi Goïta ya signé de parce que ale ka laɲini de ale ka to fanga la charte fɔlɔ me ko boy o bole maintenant ka parti politique ci ka sanduru di ale ma CNT sono ma kuma na sola ka ni papier signé sur la compta signé Maliko be oro jume san kula Malien horon be kan name Maliko oro jume benna bon Mali be ka maratandi bilay abe loi violé ni o kuma fo abi haramu ate ma jelen fe ate ko jelen ke ayo ya be dabiri.com de la ate ani nyuma ya cheka je ko jege jala di baja ate loi bunya e coup d'état ke mamunu bula ka manifestation ke an M5 de ko fo sharia ka batu e nana kana o sharia kelen ko soso tuguni ça veut dire qu'il fera qui signa donner la coup d'état avec qui fera ça c'est clair ni ko kite sharia batu coup d'état avec qui là o jawo yadi bon à bon niveau de l'économie bon horonyala est-ce que Jarasuba ka ngato kasola sisa est-ce que Isaac Siribe ka ngato kasola sisa ou be kam ou ya Mali loi be violé ni transition kanu ba ko be Mali on neni udala ou teta kasola meni mo wera ko beta kasola ou ya Isaac Siribe Jarasuba ou yo lo do kasola ko le wardo de dum olu ere tla ko war kelen dum mais olu be olu tla ko yelema ko loi yelema abina fo eko koni mogo tara koni mogo ay kuma ina mede abina fo eka fo sanno koni mogo tara ni zere chouin zere foro fleni ni mogo zere kare ka chouin dro loi sherabi nomine mogo lo tara zere chouin ayo mine ko dun kasola e zere chouin e tara ka papier chargé ko ayi kal ni zere chouin ko fo itala parce que e yake c'est-à-dire que depuis la transition kono où yere naga korolaw ka où yere ke généraux yi a fembe ulu yere bakun no kara obe mogo black wardi mogo ma ko lu fasaw da ka fo ko olu no kakan obe ka Mali marano di imaye Mali be ka segin ko fe depuis do na ni jeune na Mali be ka segin ko fe arama de bi dugo fembe la ti dugo alala ayo Isaac Siribe don kasola Isaac Siribe ayo don kasola ko e wara mundu awere odu oh Jarasuba flene kasola bulu ko e wara mundu awere wara kelen du mais aw ko aw kaka ko ke ko mo were mangan ko ke c'est-à-dire que aw be sharia sans fait mo to be sharia duguma olu yere bo chogoya la ou deme baga activiste bo chogoya la a beri beti ay jamana jume jolen ta chogola hali basa fagala te jamana marata Mali be defle inte video jama Mali be fle ube ka Mali maratini imaye ninu mandi ni soso fana be galon roila wala ne tigera aw ka fanga ina Mali ngena ma be tigera awla aw ni ala ni jamana jokoro di Jerry Rawlings Ghana président Jerry Rawlings se coup d'état ke agoko coup d'état wara ke Ghana aye sharia sigi ayere Ghana président yere wolo a burange wantara ni moko kedi oyo shweni ga kangar da chien kili kaga dabla maso ndara ani moko kedi wantara korokedu Ghana président Jerry Rawlings ako a burange ma mbara a koroke wantara burange ko ne shara do fenge ne shweni ke amai made wala ay kangar da chien fola ma dabla flana ya mine wala bila munga ngakara okerala je pense où y a exécuté ayere somogo la joka marfa chala ko ke exemple ka di Ghana bema Paul Kagame fana ke Rwanda ayo ka sharia sigi election kele ale président yi ale sorasi ay election organisée ale perdira ay fanga taka di doima ode halalay ode horonyay mais nous be yere korila awa ala ta nyaw bulu imay jamana be ka nyaami chugo mi ni karma di ni ka depuis ala ebute moloya ube loi violité moloya imay ali u keleme ka Mali marché be di sunguru bawde ma sunguru batulu nyang muso ka be janfa
ka jamana loi bɛɛ k'i sen da bɛɛ ka bɛɛ kan kari. Vraiment honte à vous. Ayanga jamana la sigi kɔfɛ. Mais su kɛlɛ de b'aw nɔfɛ dɛ. Wallahi. Fo n'a ka sɔrɔ mɔgɔ ma taa sa Imam Dicko ka misiri dari la. Ko changement nɔfɛ aw kɔnɔ o changement janfa. Aw malo cogo bɛ juguya ni IBK ta ye. Ni Ala na kira sɔnna ma aw malo cogo bɛ juguya ni IBK ta ye. Aw bɛ sariya sɔsɔ min na wallahi Ala aw bɛ walidenw tɔɔrɔ ko dɔ la aw yɛrɛ b'o kɛ. C'est-à-dire que ne ma nin faamuya quoi. Il n'a fɔ c'est-à-dire que u tɛ malo fana quoi. U tɛ malo k'a fɔ ko n'i ye nin kɛ ko mɔgɔ bɛ nin don u tɛ maloya quoi. Parce que dɔrɔn aw bɛ taa i bɛ marifa la. Mais a y'a bila u kunna. Terroristes tɛ k'an ka usines ci ci ya. Wallahi. Ni maliyɛnw kɔngɔ commencera ka maliyɛnw minɛ don o don. Wari tɛ sɔrɔ. Nasɔngɔ tɛ sɔrɔ. Ko Kabiri mort n'a pas peur de couteau. Maliyɛnw bɛ bɔ. N'aw ye maliyɛn kelen faga aw n'a ka marifa maliyɛnw b'aw n'a ka marifa minɛ k'aw ɲɛnama k'aw ɲimi. Ni maliyɛnw ma t'aw minɛ ka essence bɔ k'aw jeni a ka fɔ ma ko tu ɲamɔgɔden. Mɔgɔ bɛ k'aw lajɛ maliyɛn 20 millions de. Mais ni gɛlɛya nana don aw bɛ manamana ko min na ni ne bɛ na ni gɛlɛya ye jamana kɔnɔ. Aw bɛ suɲɛniw na aw bɛ détournements na aw bɛ sariya sɔsɔw la o jamana tɛ se ka taa ɲɛfɛ. Hali ni Amérique ni Japon nana fara an kan k'an dɛmɛ an tɛ taa ɲɛfɛ. Tant que dɔ bɛ ka suɲɛni kɛ. La preuve est que a ye taa Afghanistan Américains ye Ben Laden faga k'a gɛn ka bɔ Afghanistan ka fanga ta ka di mɔgɔ dɔw ma. O fanga mɔgɔw tun bɛ suɲɛni de la. Amérique président ko k'olu tɛ se ka ko e bɛ mɔgɔ dɛmɛ a bɛ ka c'est-à-dire e bɛ ka mɔgɔ dɛmɛ a tigi bɛ ka wari dun e bɛ k'a dɛmɛ a bɛ ka wari dun finalement ça va où? Voilà ce qui se passe. A ka fanga bɛɛ filɛ. Voilà votre pouvoir. Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. Donc aw ye sariya sɔsɔ de kɛ nin kɛ. Et puis Assimi m'a kɛ fana Assimi y'a kɛ dagabɔndala de. A y'a bila u kunna ni coup d'état kɛla nana don o don aw bɛɛ bɛ taa kaso la. Au moins hali n'a bɛ nin wari ta aw tɛ mɔgɔw bɔ kaso la. Isaac bɛ mun de ɲini kaso la. Jarasaba bɛ mun de ɲini kaso la aw bolo. Aw y'olu don kaso la k'olu ye wari mun ta aw yɛrɛ y'o suɲɛ. Aw tilara ko non k'aw ta tɛ suɲɛni ye. E cɛ nin ye kabako ye Mali kɔnɔ koyi. Cɛ a kan bɛn.